Bi ye sibiri don ye Octobre kalo tile 18 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentenniw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na an ka jamana faba kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ ye, an b'a yira aw la k'a fɔ aw kalanko o lafasalitɔn min bɛ yen nɔ ni u kun ye danganiya ta ka baaraw ɲɔngiri. Ayiwa fɛn min ye o danganiya ye a wulila kunun jumadon Octobre kalo tile 17 san 2025 baara ɲɔngiri o bɔra a ma. O tuma tɛmɛ bɛna kɛ ni baaraw ye kalanko hukumu kɔnɔna na Bamakɔ a n'a a lamini bɛɛ lajɛlen na. Halisa an bɛ tɛmɛ ni Mali kunnafoniyaw ye. Gawo mara la yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Tahanga, o Tahanga in awa sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen nɔ fɛɛrɛw tigɛra walasa ka se ka o sanubɔ yɔrɔ baaraw lajɔ. A kun ye fɛn min ye basigi ani ɲɛmajɔ bɛ se ka don yen baaraw la cogoya min na. Lakanabaliya min ɲɔɲɛnen don bi ka se ka o kunbɛn teliya la. An b'a yira aw la k'a fɔ yɔrɔ in ni Gawo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 50 bɔ ɲɔgɔn la. Kunun o jumadon Octobre kalo tile 17 san 2025 an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ye maa dɔw bisimila. Ayiwa o jamakulu min filɛ nin ye n'a ye o bisimila olu ye i k'a dɔn UAEAO o maaw de ye. An b'a fɔ min ma ko Union des Instituts Intégrés de l'Afrique de l'Ouest. An badenw ni jɛkulu min filɛ nin ye olu ka baaraw ɲɛsinnen don fɛn min ma o de ye ka se ka ayiwa sɛgɛsɛgɛliw ani ka kow lajɛ o kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jɛya ani basigi kɔnɔna na cogoya min na anw fɛ yan nɔ farafinna. O kama sa u ka nin taama min filɛ nin ye a bɛ bila hukumu kɔnɔna na o de ye ka se ka an ka jamana ɲɛmaaw k'u dɛmɛ baara la ani kow kɛli tilennenya ni ladiriya la. An ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jamana ɲɛmaa son excellent Général d'Armée Assimi Goïta a nisɔndiyara ni ninnu ye kosɛbɛ u ka baaraw la a y'u fo k'u ko ɲuman dɔn ka tila ka dugawu kɛ u ye. An ka jamana minisiri min bɛ yen nɔ ni o ye an ka kɛlɛbolotigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre de la défense ale ye baara dɔ kuncɛli ɲɛmaya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segukaw fɛ yen nɔ o baara kuncɛli ɲɛmaya o ye fɛn jumɛn ye kalanden minnu ni olu tun bɛ kalan na Segu École des sous-officiers la Banakɔrɔkaw fɛ yen nɔ an badenw olu ka kalan o kuncɛra o kuncɛli ayiwa minisiri ale jɔra o kɛnɛ kan a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baaraw kɛra kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa hakɛ min bɛ yen nɔ ni olu kalanna ayiwa o bɛ t'i jɔ fo maa 741 olu bɛɛ lajɛlen kɛra sous-officier ye. U ka nin kulu min filɛ nin ye a tɔgɔ dara Sergent Chef Ibrahim Traoré a tɔgɔ dara o de la. An b'a yira aw la k'a fɔ awa nin kɛnɛ in kan fɛn min ye an ka kɛlɛbolotigi minisiri ye n'o ye Sadio Kamara ye a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin nin ko in labɛnba bɛɛ lajɛlen ma. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye. Burkinakaw fɛ yen nɔ kunun juma n'o bɛnna Octobre kalo tile 17 ma san 2025 sariya min n'a bɛ sisimafɛnw kɔn n'o de ye sigɛrɛtiminw ye fo ka taga se fɛn wɛrɛw ma minnu bɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛna ni tiɲɛni ye adamadenw ka adamadenya la. O sisimafɛn fɛn o fɛn o bɛɛ samani ayiwa o minni i k'a dɔn o bolo karila pewu ka bɔ jamana kan. O bolo karili min filɛ nin ye sariyakisɛ don sariyakisɛ min ni a kun taara o tuma a ko bilala sen kan kununko Burkinakaw fɛ yen. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentenniw la. Aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.